Million kɛmɛ o de bilala sen kan walasa an ka taamadenw olu sen bɛ se ka don jamana musaka sɔrɔ siraw olu la cogo min na. Ni waleya min bilala sen kan an ka minisiriso fɛ min ka baara ɲɛsinen don kɔkan malidenw olu ka koɲɛw ma, ale ye nin baara ninnu kurumu kari kunu. Sɔɔni an bɛna ɲɛfɔli caman k'aw ye a koɲɛw kan. I n'a fɔ laadalako la san o san Mali fini baaraw olu kɔni bɛ kɛ ɲina tako 5nan fɛn min ye ale baaraw ye o kurumu karila kunu Palais de la Culture Amadou Hampâté la. Kumasen min sugantilen do ɲina o de ye jiriw nafa bɛ se ka kɛ mun ye an ka finikow la. Ka caman faamu a koɲɛw kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ aw ye. Ninnu de ye bi kunnafoni ɲɛbilaw ye, dɔwɛrɛ bɛna fara minnu kan ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye. Ka bɛni bi jumadon novembre kalo tile 8 san 2024 don kunnafoniyaw ye. A y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛna Lomé Port ale ye ani Mali jamana cɛ jɛɲɔgɔnyaw sinsin. O nasira la a ye a ka daw yɛlɛ walasa cogo min na kuma ɲɔgɔnyaw olu bɛ se ka kɛ ni jagokɛlaw ye walasa Sahel jamanaw olu ka jɔrɔnakow ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ta ba la. Ni lajɛkɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka jago minisiri Alassane Diallo ale bolo ka caman faamu kan an ka Aissata Ba lamɛn. Ka Mali makobatigiw ka sɔrɔ yiriwa ale ni ka Togo ani Mali kan yɛrɛ ye baarakɛlaw cɛ nɔgɔya. Lomé bato dangan ale ye ni hakilina falen kɛnɛ in bila sen kan ka se ka Mali jagokɛlabaw olu jɔrɔnakow dɔn ni ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ olu la. Mali ni port 7 de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni Gambie farala k'a bɛ kɛ port 8 ye. Maintenant Lomé port b'o kɔnɔna la. Donc Lomé kaw de wulila bi ka se an ma yan nɔ. K'a yirana k'a fɔ balimaya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, jɛɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛ se ka waleya cogoya min na pour que an ka sanni feere bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Maintenant jamana min mana yira Mali opérateur la k'a fɔ an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nɔgɔya kɔnɔna la parce que an bɛ nɔgɔya de ɲini. N'i y'a mɛn jago i ko nɔgɔya. Mali opérateur bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ in kan bi pour que an n'u ka se ka sigi, an n'u ka kuma k'a yira ɲɔgɔn na k'a fɔ bi wagati dɔ sera an ka lajɛ ɲɔgɔn bolo kow bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Lomé bato dangan ale ye yɔrɔ ye bi min bɛ ka dɛmɛ caman don Mali ma jagoko minisiri ka fɔ la. O kama Musa Alassane Diallo ale y'a ɲini ko ni jɛɲɔgɔnya in Mali ale ni Togo ni ɲɔgɔn cɛ ko ka o bonya ni k'a lase AES jamana tɔw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ fɛ o kulu fana kɔnɔ ani an ka se ka fɛɛrɛw tigɛ ka kumaɲɔgɔnyaw bila sen kan min b'a to bato dangan minnu bɛ jamana minnu na an n'olu ka se ka kuma jamana saba in n'olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka o fɛɛrɛw tigɛ o baaraw boloda o baaraw bila sen kan min b'a to an ka fɛn minnu bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa diɲɛ kɔfɛ ka taa feere an n'an yɛrɛ minnu fɛn minnu san diɲɛ kɔfɛ ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka tɛmɛ o tɛmɛsen bɛ se ka teliya a bɛ se ka kɛ lafiya ye a bɛ se ka kɛ nafa ye an ka jamana ma cogo min kɔgɔji bɛ minnu bolo
u ka dɔn k'a fɔ n'u bɛ baara min fana kɛ jamana kɔnɔ u bɛ nafolo min bɔ k'a kɛ k'u ka kɔgɔju bateau mara ninnu danga u b'a dabɔ anw de kama u b'a kɛ de u ka se ka sɔrɔ a la donc anw minnu ye u ka baarakɛɲɔgɔnw ye u ka anw bonya u k'an tɔbɔtɔ u ka wale bila sen kan min b'a to an b'u t'u ka bateau daga min na a tɛna kɛ gɛlɛya ma. O fɛɛrɛ ninnu na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna bila sen kan min na to ka se ka makobatigiw olu jɔrɔnakow ɲɛnabɔ nɔgɔya la a bɛ fɔ o ma ko centre d'appel min bɛna bila sen kan Lomé port la ale nɛgɛjuru sira o ye 82 18. I n'a fɔ an y'a fɔ kunnafoni bakurunbaw la cogo min na walasa ka taamadenw sen don jamana musakasɔrɔ siraw olu la Mali minisiri mun ka baara ɲɛsinen don kɔkan malidenw olu ka koɲɛw ale ni farafina keleɲama ale waleya dɔw baara kurumukari alamisadon novembre kalo tile 7 Bamako an ka kunnafonidila Isa Sise ale bɛ ɲɛfɔli kan ya kan. Dusukunataw seereya minnu bɔra taamadenw fɛ olu de kɛra ka nin kɛnɛ in daminɛ kɛnɛ min sigira sen kan walasa ka projet daminɛ minnu ɲɛsinen bɛ taamadenw ma fɛrɛ min bɛna to u caman ka se k'u ka ɲɛnamaya jɔ ko kura. Je prends la parole au nom de l'ensemble des bénéficiaires des projets d'insertion. Ne bɛ kuma ta ni dɛmɛ tɔnɔbɔbaw bɛɛ tɔgɔ la ka foli kɛ ka ɲɛsin minisiriso ma min ɲɛsinen don maliyɛn minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali kɔkanna ma k'a yira fana k'a fɔ ko ni hakilina min talen filɛ ka ɲɛsin ma a bɛna kɛ sababu ye k'an ka jamana kɔsegin sigili nɔgɔya an bolo kosɛbɛ. D'une migration qui n'a pas été facile. O wale in sababu fɛ diɲɛ tɔnba min ɲɛsinen bɛ diɲɛ taamadenw ka ko ma n'a bɛ wele ko OIM o ka lasigiden ye kɔkan maliyɛnw ka minisiri fo kosɛbɛ a ka cɛsiri la. Je voudrais saisir également cette occasion. Ne b'a fɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen la ka foli kɛ OM ni kɔkan maliyɛnw ka minisiriso ka bolodi ɲɔgɔnya ma min bɛ tali kɛ taamadenw ka seginni la u ka jamana kɔnɔ. De réintégration des migrants. Franc CFA miliyɔn 100 bɛna di projet in ma walasa ka dɛmɛ don kɛrɛnkɛrɛnya la kɔnɔnafililaw ma minnu bɛ segin u ka so ani maa minnu fana bɛ fɛ ka taa taama la. Le fonds d'insertion et de réinsertion. Nin dɛmɛlikɛ wari bɛ t'i jɔ miliyɔn 100 la wa a kan ka don projet 40 de la minnu ɲɛsinnen bɛ taamadenw ka nafasɔrɔ baaraw ma walasa u ka adamadenya ka sira kura ta. À travers les financements d'activités génératrices de revenus. Kɛnɛ in kun cɛra ni chèque dili ye sɔrɔbagaw ma ka bɔ Bamako ni mara wɛrɛw la. A baara ɲɛbilaw kɛlen kɔ octobre kalo tɛmɛnen na fɛn min ye Mali fini baaraw ye olu dayɛlɛla kunun Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ la ɲɛna kumasen min sugantira o de ye jiriw nafa bɛ se ka kɛ mun ye an ka finikow la ni tako 5nan in kɛnɛ kurumukarili kɛnɛ kan an ka minisiri min ka baara ɲɛsinen don seko ni dɔnko ale ni bolola baarakɛlaw olu ka koɲɛw ma ale yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan ka caman faamu a la an ka nin fasiri lajɛ. A bɛ san 5 bɔ bi Mali finiw olu bɛ kɛ Mali jamana kɔnɔna na o senfɛ i b'a ye k'a fɔ Mali seko ni dɔnko olu bɛ don ba la ka ɲɛsin finiw ma ɲɛnata la kumasen min sugantilen don o b'a yira k'a fɔ ko Mali finiw jan bɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu kɛlɛli la. An ko an bɛ mun kɛ an bɛ bolola baarakɛlaw dɛmɛ an tun ye journaliste au départ bolola baarakɛla fana a domaine ka ca kojugu an y'an si finiko ma ni bɛɛ y'i seko kɛ ka dɛmɛ se yɔrɔnin kelen kelen ma a ka ca Ala fɛ Mali ko a bɛ sabati donc ka bolola baarakɛlaw dɛmɛ u ka fɛn dilantaw ka se ka sabati et puis an yɛrɛ k'a san n'i y'a mɛn mɔgɔ mana i fɛ i ka fini ma san i y'i ka sanni bila ka dunan de kɔnɔ. Mali finiw kɛnɛ senfɛ i b'a ye k'a fɔ jɔnjɔn bɛ di fana mɔgɔw ma minnu ye u ka seko ni dɔnko yira ka tɛmɛ ni Mali finiw olu doni ye ba la ɲɛnata jɔnjɔn dira maa min ma ni an ko a ma ko champion national Mali finiw ale a ka nisɔndiya yira. Nisɔndiyaba de bɛ na sabula man sigi n'a ye a kɛra balinako ye mais balinako mun don vraiment balinako ɲɛnama ye ne fɛ parce que a y'a yira peut-être que hadamaden bɛ fɛn o fɛn kɛ a bila kunna ko i filɛlen don. Bon, c'est vrai, le textile malien, c'est un choix. Je fais un choix de porter le textile malien, ka Mali textile don. Sababu ya parce que ne de Mali bola baraka be ɲamɔgɔ ni ne yɛrɛ ma don bɔ la ne tɛ se ka fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka boloda la. Minisiri min ka baara ɲɛsinen don seko ni dɔnko ma Mali jamana kɔnɔ ale ye nin waleya in fo kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko a waleya in bɛ tali kɛ jamana gouvernement ka wulikajɔw la ka se ka Mali seko ni dɔnko ka o don ba la. Kabini première édition a donna k'a fɔ hakilina in ye hakilina ɲumanba de ye hakilina min don hakilina hɔrɔn de don donc c'est pourquoi ayiwa san o san édition o édition donc gouvernement bi jija
k'a soutien apporté mercredi au mercredi conseil des ministres là était ministre ye costume ni cravate be min kana a bɛɛ Mali fini de don. Hakilina jigina Mali finiw senfɛ i b'a ye k'a fɔ hakilina falenfalenw bɛ kɛ fana ka mɔgɔw kalanso ɲɔgɔn na ni olu yɛrɛ bɛ tali kɛ bololabaarakɛlaw la minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ fo ka taa se fɛɛrɛ kɛnɛ ma min yɛrɛ bɛ kɛ musaka sɔrɔ sira ye olu ma. An ka jamana ɲininikɛlaw ka soba ka fara Suède Uppsala sanfɛ kalanso ale ni Segu fana sanfɛ kalanso ma fo ka taa se Forum for Africa Students olu ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka kalan dɔ bila sen kan ka ɲɛsin bɔlɔlɔ kunnafonidilaw ale ni ɲininikɛlaw olu ma. Nin waleya in senfɛ maa minnu kɛra sababu ye ka bila sen kan olu ka laɲini de ye ka se ka nin mɔgɔ kofɔlen ninnu kalan hakilinafɔ la ka tɛmɛ ni foroba kumaw olu yɛrɛ ye. Mamadu Jalo bɛ ɲɛfɔli kɛ. Bɔlɔlɔ siraw olu fanga ka bon kosɛbɛ an ka bɛjɛ fanga ale sinsinni na fo ka taa se jamana marali hakilinaw ma olu kuma caman bɛ kɛ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu jɔyɔrɔ ka bon o kuma ninnu na n'o ye bloguɛriw ani vloguɛriw ye. Institut des sciences humaines a n'a dɛmɛbagajɛkuluw olu ye kalanbulon kɛ o ma kofɔlen ninnu kun walasa sariya minnu bɛ yen nɔ bɔlɔlɔw kun kan an ka jamana kɔnɔ u ka se k'olu dɔn ani fɛnɛ gɛlɛya min b'u kan u ka hakili jagabɔ kɛ o kan. Oui, mɔgɔ minnu sen donna nin baara la a bɛ n'u nafa min s'u ma u bɛna dɔn k'a fɔ u kɛ nin bɔlɔlɔ kunnafoniya di nin baara kɔnɔ u kɛ sariya ye mun ye u taabolo ye mun ye degun min b'u kan an bɛ waati min na sisan pour que jamana ɲɛmɔgɔw parce que recherchekɛlaw anw de bɛ sɛbɛnni kɛ anw de bɛ a to k'a dɔn mun bɛ jamana kɔnɔ u b'u sen don jamana jɔli la cogo min na a bɛ dɔn cogo min na pour que o kunnafoniya na dɔnniya sira kan. Jaabi minnu bɔra nin tile fila kalan in kɔnɔna la olu bɛna kɛ gafe ye ni ko sɛmɛ diɲɛma la walasa hakilina jagabɔ minnu bɛ ka kɛ bɛjɛ fanga sinsinni na diɲɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ siraw fɛ misali a bɛ se ka ta nin kan cogoya min na. Bi baara in ne bolo fɛn ɲuman don parce que a y'a to bi an nana ka sigi ka kuma ka hakilinaw falen kuma babu sen fila taara toujours blogging kan ani journalisme ani réseaux sociaux baara cogo ka fara o kan an jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ damaw pour que ka hakilinaw falen an ka taabolow la an bɛ deli ka minnu kɛ don o don. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ sifinnakaw ani musow olu fanga ka dɔgɔ fɛn min ye bɛjɛ fanga ɲɛmaya yɔrɔw la o hukumu kɔnɔna la ni fɛɛrɛ sera ka kɛ ka se k'u ladɔnniya sariya kow sira kan o bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye an ka bɛjɛ fanga ni ka sinsin. An bɛ taa ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw ye min yɛrɛ la Mali dolatanaw ka fédération ye mini tournoi dɔ bila sen kan ka ɲɛsin kulu 4 ma minnu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Mali wanɛw olu ka kɛnɛ kan salon walasa an ka tako filanan minnu jɔ bɛ walasa an ka tɔn fila minnu bɛ u jɔyɔrɔ fa farafinnagun ale la o labɛnw ka se ka sabati kulu minnu sen donna nin koɲɛw la a baara yelen do olu yɛrɛ fɛ cogo di ka se ka jaabi sɔrɔ o ɲininkali la Kajatu Bagayogo ale ni Kɛrfa Sidibe olu ye ɲininiw kɛ. Walasa ka dɛmɛ don an ka tɔn fila ma minnu kan ka jɔrɔ fa farafinnagun kan Fédération Malienne de Football filɛ ka hakilina sɔrɔ ka dolantan boloda dolantan jɛkulu 4 ɲɔgɔn cɛ minnu ye jɔrɔ 4 fɔlɔ sɔrɔ wano ka kɛnɛ tɛmɛnen na walasa ka dɔn nin tɔn numéro bɛ ka na tolon kofɔli labɛn cogo min na a wuli ka jɔ kɛ ka s'u jabalaw la a y'a daminɛ hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ yen complexe sportif Karunga Keita la. Bon, a bɛ fisaya ma parce que an mago bɛ balontan na et puis surtout compétition selen donc a nafaba bɛ na s'an ma kosɛbɛ an bɛna balontan sɔrɔ balontan fila balontan saba niveau ba bɛ min na intensité ba bɛ min na donc hali na tɛ compétition bɔ à 100% mais je pense que a bɛ surunya la kosɛbɛ inchallah. Je pense que a bɛna kɛ avantage ba a bɛna kɛ dɛmɛba ye donc an b'o préparation de kan a bɛ don cadre de kɔnɔ donc a b'an dɛmɛ trop a bɛ joueur bila o sen kan parce que foyi tɛ préparation ka match de bɔ donc je pense que hakilina ka ɲi trop. O tɛmɛnen kɔ an y'an sɛnsɛn ka se Badalabugukaw fɛ yen ni AS Bakarijan ni Barawuli Dagayɔrɔ bɛnnen n'o ma o wagati yɛrɛ la an taara sɔrɔ olu bɛ Badenya dolantana u ni AS Motempe ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ kɛ kulonkɛ vraiment min bɛna se ka dɛmɛ don an ka club filaw ma minnu bɛna bɔ compétition africaine na ka se ka u sen dili don kosɛbɛ donc a bɛ se ka kɛ baara ye anw yɛrɛ fana ma min bɛ se ka to anw bɛ championnat labɛn cogo min na ka ɲɛ kosɛbɛ.
badalabugu tɛmɛnen kɔ an y'an kunda Socibakaw fɛ complexe sportif fɛ Fuseni Jawara n'o ye Stade Malien de Bamako Jabala ye. O yɔrɔ fɛnɛ na olu fana y'a yira k'a fɔ ko labɛn bɛɛ bɛ sabatila ka bɛn ni tolon kɔfɔlen ye. An ka yala kuncɛ Jikɔrɔni Parakaw fɛ complexe sportif Kajali Jawara la n'o y'a Serial de Bamako ka terrain ye. Tournoi deni ni salu équipe nani ninnu olu lo bɛna tournoi nin kɛ pour que ka se ka compétition di Joliba ma ani stade pour que ka se ka o yɛrɛ labɛn ka se ka campagne ɲɛnama kɛ ale campagne ni a da bɛna bɔ n'o sera ka campagne ɲɛnama kɛ ka taa yɔrɔ jan a bɛna bɛn Mali ma Mali bɛ se ka place 1 fara place 2 sɔrɔ san wɛrɛ. Bon alhamdulillah a bɛna avantage ba de la parce que an ka deuxième journée yɛrɛ stade a b'an lemuru pour que an ka dɔn parce que an ka joueur dɔw bɛ dɔw yɛrɛ ma dégagé Mali championnat la u adapté à la journée yanni an ka don championnat yɛrɛ kɔnɔna la fɔlɔ. Hali n'an b'a dɔn k'a fɔ ko ni tolon kɔfɛlen tɛna Wano ka kɛnɛ jɔyɔrɔ fa i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na an b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna ni jɛkulu ninnu dɛmɛ k'u ka labɛnw sabati ka bɛn ni Wano ka kɛnɛba min nalen farafinna gun kan ka maaw hakili jigin k'a fɔ k'a dolantan fɔlɔ bolodalen don ka bila dimanche nata la novembre kalo tile 10 san 2024. Nin kunnafoniyaw bɛ dan sigi an ka dɔgɔkun kunnafoniyaw la an nisɔndiyalen ye minnu laseli kɛ aw ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ ko ɲuman Ala k'o di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.